ka don jigi kɔrɔ a tɛ n'a fɔ komi silamɛw fana tɛ yan o tɛ dɔgɔnima fana tɛ foyi tɛ karamɔgɔ kumalan ye karamɔgɔ a ye 1,330,000 de d'u ma 1,330,000 ko t'a fɛ n ka kɛ yeko fila ye a ma bɛ maa si ye anw na a bɛ fɔ ala ma al-Ghafur نعم أبي يا فما والله ويا فكنا يكتب من قالا أبي سكوك هنا يفني أما سرماني أي أيادو دبا دي علي والله كوبي لبا علي على بول أودو أتارا شيء كشيري كجماعة فرشيرياكا نعم فابي فيك استيقظ علما على يرنيه باونا والله أمينا شيريا أميا abu lu farata karamɔgɔ minnu sigilen filɛ olu yuru fɛnɛ bɛ dafa dɔw kan o ko bana fɔ hali n'a bɛ fɛn dɔ diinɛ kɔnɔ a b'i gɛrɛ ka a ka teri diinɛ karamɔgɔw la o kuma ka fɛnw kɛ karamɔgɔw ni daminɛ fa fɛ a fɔ ashhadu wahdahu لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد لا شريك له وأشهد min fɔra dɔwɛrɛ tɛ n bɛ seereya k'a fɔ a foyi tɛ ala kɔ n bɛ seereya Muhammad saya in kɛra aw ɲɛna ko nin kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna sisan nin ye dara mundugula mara kɔnɔ ko nin ye dara mundugula mara kɔnɔ ni kuntigi bɛ so ma a bɛ jinɛ kɔnɔ ala sɔnna an bɛ boliw jɛni ye isansi dɔ d'an ma Allah ye masa ye a ti kɛ ko Allah ye masa ye ala ni boli in jɛni na tigɛ ka bɔ boli caman jɛni ne ka segu i ye boli jɛni fani rɔ ka boli jɛni fani rɔ ka boli jɛni fani ɲɛfɛ ka boli jɛni bɛɛlɛ jamana kan ka boli jɛni mali kɔrɔ ka jɛni kana diya sa ni kamera tibi de bi
dara ala ma tigɛ la ko ni deni لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر جاء الحق وساق الباطل والباطل كان يدحضا قل جاء الحق وساق الباطل والباطل كان الله ऐसा ना ऐसा सी ऐसा tombala nyama ya lia itakufa ऐसा achana foi kala dia achana dare la achana Ama buon na to sala. Nego amado janjo de Amadu yo tubiye ko bae Amadu jigi juru file Abuye jigi kalifima Kusani bado ita jigi tiye Kusani bado ita jigi tiye Koube dana ya koye Moko ube dana ya koye Abuye kramoko chaman laje Abuye kramoko chaman laje Dunu ya kono karamu kacha Dunu ya kono karamu kacha Kasi tu bi mo vere bolo, nama ke chego amaduye.
nama kese ko amadu ye wala ijo jeni todo ne kalila jo jeni topla wala bila ijo jeni topla mini para tariku ka dono ne tariku ka dono ne beni para tariku ka dono ni ala sona ala ni kira sona ni kuma mi be dulu ya mola ni kuma mi be ba ma nyere kono Sizo kono nana, sani bido sizo kono nana, lebe ni moro so telemo, dara la kauyo abeni lame, dara la kauyo abeni lame, mali kauyo abeni lame, dunia kono nana, ni baro bike, dunia kono nana, ni bubi bodo telemo, Lebih keren. Arsilame ukaka sabali amena wasiba damine niya tija niya gundo bele bele ye abuga babla bina dua kuna bismillah alhamdulillah Allahu akbar alhamdulillah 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 alaka kabarkai alaka kashiye alaka kanaya ya rabbi alaka ka tubi mina nenye jani la hara alaka noya ay ngani ya usiri ambaw abe sabali doni ay sabali aka kuma jodoni anga nyon lama amana wasiba de damina ay ngani ya usiri fami ndo na iye ka mi jira ala ba ke akoso ala saka sako ay ngani ya usiri
اللهم صل وسلم على اللهم صل وسلم على طلعت الأملاك تنزيل أعظم فرجنا من علينا تمرسا صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود الأمدانين دائما ونورا ونمنا ونمنا من شر الرباني وليستيقظ نزلنا ما يجرون الولواني ونور كلام الذي ملأت بقلب الروحاني اللهم صل وسلم على عيننا كبتزيد من الرسولين عين المرجع والسجن والنسخة اللهم صل وسلم على طلعة الأنبياء كنزل سميع ورجل من علينا المدرسة صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود الأمدانين دائما ونورا ونمدا ونمدا من شر الرباني الولي الأسلام والله ما يزلنا الولواني ونور كلام الذي ملأت بقلب المعاني اللهم صل وسلم على عين عين المرجع وانشقت الأسقام اللهم صل وسلم على طلعت الأملاك تنزيل أعظم فرجنا من علينا تمرسا صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود الأمدانين دائما ونورا ويمدى من شر الرباني البرد الأسلام والنار والمال يزرقين الولواني ونور كلام الذي ملأت بقلب المغاني اللهم صل وسلم على عين عين المرجع والسكر والنسخة اللهم صل وسلم على طلعت الأملاك تنزيل سميع فرجنا من علينا المدرسة صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود الأمدانين دائما ونورا ونمدا ونمدا من شر الرباني الولي الأسلام والنار والمال يزرق الولواني ونور كلام الذي ملأت بقلب المغاني اللهم صل وسلم على عين عين المرجع وانشقت الأسقام اللهم صل وسلم على طلعة الأنبياء تنزيل أعظم فرجنا من علينا تمرسا صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود الأمدانين دائما ونورا ونمدا ونمدا من شر الرباني البرد الأسلام والنار والمال يزرقين الولواني ونور كلام الذي ملأت بقلب المغاني اللهم صل وسلم على عين المرجع والسكر والنسخة اللهم صل وسلم على طلعت الأملاك تنزيل أعظم فرجنا من علينا تمرسا صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود الأمدانين دائما ونورا ونمدا ونمدا من شر الرباني الولي الأسلام والنار والمال يزرق الولواني ونور كلام الذي ملأت بقلب المغاني اللهم صل وسلم على عين عين المرجع والسكر والنسخة اللهم صل وسلم على طلعت الأملاك تنزيل سميع فرجنا من علينا تمرسا صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقود الأمدانين دائما ونورا ونمدا ونمدا من شر الرباني البرد الأسلام والنار والمال يزرق الولواني ونور كلام الذي ملأت بقلب المغاني اللهم صل وسلم على عين عين المرجع والسكر والنسخة اللهم صل وسلم على تنزيل أعظم فرجنا من علينا تمرسا صلى الله عليه وعلى آله وسلم
اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود يمتعي لدى الماني ونور ونمت ونبلنا من شرب الأقرباني أربعي الأساب ونزل أربعي ما يضر لنا ويواني ونور كلام الذي ملك بالقنا ولدت المغاني اللهم صل وسلم على عين العين التي تدعى نرجو على غيره عين المربى وانشقنا والنصر اللهم صل وسلم على ثلاث الأبناء ينزل عصام إبراهيم من عليه غدا نصر صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود يمتعي لدى الماني ونور ونمت ونزل من شرب الأقرباني أربعي الأساب ونزل أربعي ما يضر لنا ويواني ونور كلام الذي ملك بالقنا ولدت المغاني اللهم صل وسلم على عين اللهم صل وسلم على ثلاث الأنبياء تنزل عصام إبراهيم من عليه غدا نصر صلى الله عليه وعلى آله وسلم دفنا بنايا اللهم صل على نبي عليه السلام وصلى عليه وسلم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين Slavo. Ambe dara alimami be. Dara alimami ko be kana kawa. Aywa ka be. Mundugula alimami be. Ko mundugula alimami fana be. Farada alimami be. Farada alimami fana be. Mbado ambe dugula dugutigi fana kanga yi. Ko ambe dugula dugutigi fana be wala ka chide be. Ninge silame oni yanka kuna wulu. Al-salama ko nyanga kuna wole. Ka mundugula farada aga kuna wulu ni. Dara farada mundugula odi kuna wole. Abade aba fa ka demisa unyana. Fa bi fo dem so nyana. Boli be mami mulu. Boli be mami mulo. Boli te ya tugude. Ko boli te ble. Ati makunya. Atama ko nye. Bari boli kele na jenni damina na dugumina. Ko boli kele na jenni damina na dugumina. Femi jenna sta femi mande. Ko femi jenna fenjugudo. Nga mengali alala. Ay ba kale Allahula. Aba fo abuye kara sure. Ko ka fo abuye ka geleya. Ko ya soro ala non. Ko ni ko mi ya soro ko ala nodo. Lote bolite. Ko bolite. Soro munu jenna. Ko soro minu jenna. Mana dugu fana bo chogola. Ko dugu fana bo chogo kelela. Boli be demisa o demisa mulu. Boli ma ye demisa mi mulo. Ide ka sama. Ki denga sama. Je ku sama ka se almamu ma. Kambi jaga sama ka se almamu ma. Kambi jaga seli. Ko fa ka bi se ko ka. Ka fo almami. Almami ko ka fiye. Almami. Mundugula almami. Farada almami. Farada almami. Dara almami. Dara almami. Ka dunangura fil. Ko ka dunangura fil. Abi ni mina bulo filala. Ko ka mina bulo filala. Lahara. Ko lahara.
silamɛya ɲininkali kɛnɛ kan ko silamɛya ɲininkali kɛnɛ kan ɲininkali b'a ni nin cɛ dɛ ko ɲininkali b'a n'o cɛ a ye nin minɛ a bolo fila la ko y'a minɛ bolo fila la a kana ɲugu a la k'a kana ɲugu a la jobo ko jobo kolen ko jobo kole k'a saniya k'a saniya o de ye alikama k'o de ye alikaba ye boli 330 ma sɔrɔ boli 330 o ma sɔrɔ jobo si kɔnɔ o ma sɔrɔ jobo na fo n'a kɛra o alikama n'a kɛra alikaba ye o tuma na sa na abu ta min jenina ko abu tamin jenna o boli tɛ 5 bɔ ko hali o tɛ 5 bɔ nka boli 330 boli 330 sɔrɔla alikama o de sɔrɔla alikaba la ni k'a tiɲɛ wallahi o tuma na i ka da la na ni ne ye laban ye tiɲɛ k'a tiɲɛ ka tila ka ɲɛ wallahi an ka m'o de ma tiɲɛ don mɛ ka ɲɛ k'i laban tiɲɛ wallahi o de ye kojugu o ye ye laban kojugu ye ala k'an kisi a ma o tuma an bɛ ala fo k'a barika da na n'i y'a mɛn ko sayibaw na sahaba ye maa minnu kumakan ni da kelen don a la tiɲɛ don ala kira ka sahabaw na cɛ kelen t'a la fo seyidina ali kelen Allah. ni min ba ma taa suuli boli ye wallahi a tɛ yen o yɛrɛ ka boli bato tiɲɛ don o yɛrɛ cɛ kelen t'a la sayibaw la fo min ye boli bato wallahi maa min na ni bulɔ tun ma haramu na u tun bɛ safa jɔ ala kira kɔfɛ tiɲɛ don k'u birilen to kurukoyi la aya kira bi taa sujuru la k'u birilen to u bɛ baro la Allahu akbar. cɛ e ka sugu jarabi wa ayiwa dɔ in b'a fɔ ne ka sugu ma kɛ foyi ye a Aya. b'a fɔ cɛ u taara k'an dogo aya an ka lajɛ u bɛ baro la kira kɔfɛ aya o tuma na a ka da la aya o bɛɛ lajɛlen tɛmɛna na bulɔ nana haramu na k'o bɛɛ lajɛlen bila silamɛya minɛ kɔnɔ tiɲɛ o tuma na sisan Na. abu min filɛ Aya. an ka da la Na. n'i y'a sɔrɔ a ye boli bato ka tɛmɛ Tiɲɛ. aw bakari sidiki tɛmɛ n'o fɛ Aya. n'i y'a sɔrɔ a ye boli bato Na. seyidina umaru tɛmɛ n'o fɛ Tiɲɛ. faruku tɛmɛ n'o fɛ Tiɲɛ. maa min ma boli bato la o de ye seyidina ali kelen allah madrasa Sajjad. seyidina ali ba taara k'a bɛ t'i suuli boli ye Ayiwa. k'a fɔ an nana Aya. ka na deli an ka alaw Aya. a ka bolo fila bɔ n kɔ hɛrɛ la Ayiwa. k'a bɛ biri Na. seyidina ali y'i waga aya k'a tilelen tora a ma se k'i a ma se ka suli aya miiral muminina wallahi o kumana Na. o de kɛra o Aya. ɲɛ ni nin tuubira bi Aya. ni maa ye boli bato ka tuubi o kɔfɛ Na. o ma fɔla nin na Ayi. i bɛ sayiba minnu kɔ Na. a fɔra olu de kɔ tiɲɛ don tiɲɛ don dɔ lagosi t'a la Ayi. a ye nin k'aw dɔ ye Na. a k'a minɛ aw bolo fila Tiɲɛ la don. a k'a hinɛ minɛ Na. o kumana i komi n y'a fɔ aw ye cogo min Tiɲɛ don. alakiraba y'o de fɔ Na. sallallahu alayhi wa sallam Ayi. ni maa min tuubira Na. a ye hinɛ a la Aya. hali ni miliyari b'a fɛ a ye ganima d'a ma allahu akbar n'a ye maa minnu minɛ muguda la Aya. ayiwa jahadikɛyɔrɔ la tiɲɛ don n'u sɔnna ala ma Tiɲɛ. a ye hinɛ d'u ma Allah. a ye jaga d'u ma tiɲɛ tiba ye nin de fɔ aya alakira ka diinɛ maafa diinɛ tɛ ayi lebu diinɛ tɛ ayi ale ka diinɛ tɛ ɲɛkumu diinɛ o tɛ ale ka diinɛ ye maa ni maa bɛɛ bɛ sigi la wallahi tiɲɛ ni nin kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen wala a dɔgɔkɛ dɔ Na. n'i y'a sɔrɔ i ba na nin nɔ Aya. ko soma don Na. wa bi de sera dɛ Ah, o wallahi. de kama alakira ma e kɛ awa alakira ye fɛn min fɔ Aya. a ko ale cira danfɛn bɛɛ ka hinɛ kama Na. n'i kɛra soma ye Na. i kɔrɔkɛ min kɛ o ye ayi ni e kɛra silamɛ ye na e dɔgɔkɛ min kɛ silamɛ ye Ayi. i ka ala bato wallahi n'a yɛlɛma don sera ala fɛ Tiɲɛ. a bɛ yɛlɛma A bɛ yɛlɛma. o don dɔ de ye bi ye wallahi o Tiɲɛ. tuma na an ka tando aya a laban ye fɛn min ye aya hakili la ne de kan ka kɛ abu furumuso bi ah, wallahi ɔ bi wasa ye ninnu de ta wallahi tiɲɛ don bi wasa ye ninnu de ta ye tiɲɛ don n'aw sigira yɔrɔ o yɔrɔ aw kunna wolola wallahi abubakari sidiki Na. a furumuso kunna wolola cogo min aw de kɛra ten bi wallahi a wallahi bɛ ala fo k'a barika da tiɲɛ don tiɲɛ o don tuma na an y'a kalifa alimamuw ma a tɛ k'a kalifa moriw ma Na. k'a kalifa dugutigiw ma Tiɲɛ. k'a sɔrɔ a kalifalen don u ma k'a sɔrɔ u ma na yan o kɛra o y'an ka kuma laban ye O don. k'a d'u ma a t'a don sogo n'u bolo cɛ a tɛ a ka kuma di alimamiba ma A a tɛ. k'a ka dakuruɲɛ kelen kuma tabarakallah n'o ye awa dara alimamiba ye ayiwa dara aliman ayiwa k'i bisimilalen don kɛnɛ kan kɔrɔfɔ b'i bolo awɔ na ayi awɔ aya aya ayi aya na a tɛ tiɲɛ awɔ an bɛ baro kɛ Aya. e na n b'a fɔ n burankɛ wari di te ka sa aya komi a muso fɔlɔ na o ye ne dɔgɔmuso ye na a bɛ wari di te bɛ taa san ka na an bɛ te ma an bɛ baro kɛ na n'an ye baro kɛ Na. an taa wɛrɛ sera an bɛ taa na an tora la salo a Na. ko n ma ko murankɛ
naam a bɛ hakɛ to a bɛ kɔrɔfɔ la mɛ Naam. a ko ko n burankɛ naam n b'a fɛ i ka muso ni denw to bi ayiwa misirinkɔrɔ kan ka misiri filanan alimami wɛrɛ a sigilen filɛ ayiwa a y'a sɔrɔ jɛla fɔlɔ ayiwa o alimami bɛ n fɛ yen Tiɲɛ don. o wele an mɔgɔ saba yɔrɔ kelen ma an nana muso ni denw to bi Allahu Akbar. o kɛra salon allahu akbar n'ale yɛrɛ tora tan ne ka segin na ate jɔn a ko n ma ko murankɛ Naam. a ko n b'a fɛ ka tobi Ayiwa. mɛ n bɛ ka taa n bolofɛn ninnu de ye ayiwa a ko ɲamana sɔrɔ Naam. a bɛ ka sira bolofɛnw de ye Allahu a y'a Akbar. sɔrɔ limaniya nana Allahu mɛ ni min don ma se ala fɛ a tɛ a kɛ tɛ kɛ wallahi ala de y'a dɔn se bi tiɲɛ don ni ala taara dɔn se Naam. a ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka na bolofɛn ninnu tiɲɛ Naam. a ka tila ka tobi ka fara anw kan Naam. a b'u ka ɲɛnamaya kɔnɔ Naam. k'a sɔrɔ a b'u ma sa anw ka ɲugu sura Tiɲɛ don. an bɛ ala tanu alhamdulillah an b'a ɲini ala fɛ naam yarabi ni ɲɔgɔn bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo Naam, naam. ala taara k'a bɛɛ sɔrɔ tobi ya rabbi ya rabbi bɛɛ kelen fa ye naam diɲɛ tɔn o tɔn ka di silamɛya ka di n'a tɔn ala taara ye fɛn dɔ kɛ silamɛya ye Naam. a ma ɲɔgɔn kɛ diɲɛ tɔn si ye diɲɛ don o don silamɛw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa mɔgɔ kelen bila u ɲɛfɛ bɛɛ bɛ jɛ k'i jɔ kɔfɛ n'a y'i biri bɛɛ b'i biri n'a y'i jɔ bɛɛ b'i jɔ Tiɲɛ. n'a y'i sigi bɛɛ b'i sigi Naam. n'a ko k'an kɛ bi ta bila ta bɛɛ b'a bila ten Tiɲɛ. bɛɛ wuli k'i tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ka bɔ siɲɛ 5 tile kɔnɔ o tɔn tɛ diɲɛ na ayi walahi ala ma tɔn wɛrɛ kɛ o diɲɛ tɛ na yen o kɔfɛ an bɛ ala tanu Naam. a b'u donna anw ka tɔn na ten A tɛ. a diyara ni ala b'a dɔn Naam. taa muso fɔlɔ ne dɔgɔmuso ye allahu akbar ala k'an se ni tɔɔrɔ a b'u sɔrɔ Aha. ne bɛ se ka baara I tɛ se. mɛ bi a b'u kɛra ne ɲin yɛrɛ Wallahi. n'o tɛ hali yɛrɛ wolo den A tɛ. ne e ye silamɛ n'a tɛ silamɛ tɛ. ye i dɔn tɛ dɛ Wallahi, a bɛ kɛ. ne hakili ala tala o ɲɔgɔn fɔ kira tɛmɛnen dɔw a ma kɛra ne min fɔ ala ma a ko ala an t'a tɔ filɛ ka n den to dɛ tiɲɛ don nabila nɔ Nabila an t'a Nuhu. tɔ filɛ ka n den to dɛ Naam. a ko k'i den nɔ mɛ jɔ tɛ awɔ an ka n'i y'a sɔrɔ i balima fɔlɔ ko ali musulumi na mali musulumi ye ko wa n'i y'a sɔrɔ silamɛ baden de ye silamɛ ɲɔgɔn ye seko amadu min filɛ a bɔra ba nin kɔ Ata. nka anw baden Wallahi. bi a b'u farala an ka balimaya Tiɲɛ don. kan an b'a ɲini ala fɛ ala taala ka nin ɲɔgɔn caman baara kɛ an ka ami seko ami ami ala ka nin ɲɔgɔn caman baara kɛ an ka seko mɔgɔ caman nana yan i nana ala de kama Awɔ. ala ye seere k'an ka misiri la Ata. k'an tɛ ka na abu kama dɛ Ayi. an tɛ ka na seko kama Ayi. dɛ an bɛ na ala ni kira de O kama don. wa an b'a ɲini ala fɛ n'i y'a sɔrɔ ne y'o fɔ ko ala taara an seerew la ala k'an bɛɛ lajɛlen don arijinɛ kɔnɔ Ala ala k'an kisi Ami, ami. ala k'o kɛ ciba la alisalamɛw a bɛ sabali dɔɔni dakuruɲa kɛlɛ foli bɛ yen an ka segu amadu sɛgɛnbali ɲinanbali ale ko ɲɛnamaya kɔnɔna na ka bɔ a ka ɲɛnamaya la don min na ala y'a sɔn alikaba la n'a ye ala deli ko ala k'ale sɔn a bɛ diɲɛ maaw sɔn ni ala ma y'ale sɔn nafolo la n'a ma se ka maaw sɔn ala k'a minɛ a ko a nisɔndiyalen don alimami minnu bɛ kɛnɛ kan a ba minnu nana a balimamuso minnu bɛ yan a den minnu bɛ yan ka fara an ɲamakala kamalenw bɛɛ lajɛlen kan ka fara zikiridalaw kan ko a bɛ furumuso ninnu fɔ n'o ye a b'u ka musow ye san joli a bɛ baara min na musow ma ban a la u ma ɲigi a la u ma dɛsɛ k'a ka fɛn kɛ kɛcogo ɲuman na k'a b'o foli k'u la alisalamaya batan bɛ yan ko k'a minɛ k'a di musow ma ko hali bi k'u ka dɔ fara ko ninnu ka sabali kan ala ko k'a cogo seko min tɛ se ka lafiya muso ɲuman ko ka nin d'i ma ni dɔgɔw ma ayiwa ko mundugula alimami bi yan bisimila kɔrɔfɔ bɛ kalifa la ayiwa naam bisimila mundugula alimami kɔrɔfɔ b'a bolo k'u bɛ segin kɔrɔfɔ dɔ de kan n'o tɛ a bɛɛ fɔra ko alahu taala ye nin k'a garisɛgɛ ye bi o ye kunnadiya tamasiyɛn ye seko amadu y'a kanu a ka k'a ɲɛna a yɛrɛ nana kɛnɛ kan a kɛra a ɲɛna k'a ka foli b'i ye seko a ka barikada b'i ye maa min tuubilen filɛ k'an ka dugawu b'a ye an ka dugawu b'a ye su ani tile bɛɛ lajɛlen la ya rabi ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu silamɛya kan ala k'a ka denbaya balo silamɛya kan ala k'a fatu silamɛya kan laban min ko ɲuman ala k'o di bi juma dɔw barika kɔ sɔli ala ka sɔn farada alimami limami farada ayiwa bisimila naam barikala seko amadu seko amadu mɔgɔ dogolen tɛ k'i dogolen tɛ jamana in na a nana yan ko kabini sera an ma yan a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ko ye alisilamɛ bɛɛ ka kɛlɛjɛ bɔn baka ye a b'u ka tobili ko fɔ ko babakari ye a b'u ka tubili ko fɔ an ko a diyara n ye kosɛbɛ ale alimami ko a diyara a ye ne yɛrɛ ba dɔgɔmuso o bannen don ayiwa o sira tun ye bi kadiri de tiɲɛ don tiɲɛ na nin kɛ kɛnɛ kɔ ayiwa an diya ko tun tɛ o ayi naam nka o bilara sini kan a tɛ ni a nan'o la naam tiɲɛ tiɲɛ na an bɛ ka foli kɔni ba ye ni ala sɔnna ala sɔrɔ aw sɔrɔ sago tigɛ ala ye kuma ɲɛna aa ko dugutigi ka alimami lasigiden bɛ yan dugutigi de ta y'an bɛɛ ye
ko ne jeliba dugutigi ka maa ko k'a bɛ maaw fo k'ale tɔ ye dɔgɔ fila ye dɔgɔw fila dugutigi o dɔgɔkɛ y'ale o ka ciden y'a ye a b'u ye nin ye ko dogotu t'a la ale tɛ min dɔn ko kabini boli ta don a b'u y'i kale ale ko a y'i kale maa o maa ɲɛna o bɛɛ bɛ yan k'ale n'a taara cɛkura fɛ cɛkura y'a ɲininka a ko abu ko fo k'i sa ko i tɛ sumana janfa a ko fo k'a sa k'a sumana k'a t'i janfa k'a t'a janfa ko k'a bɔ o don la ka n'a bila bi la ko ɲɛnɛ ni tiɲɛnɛ na a ka du la yan k'ale sago b'a la k'o ma bɔ yen ale y'a to yan fɛ k'a madon a la k'a madon e la yan ko ka to da ale kɔ k'a ye denw sen bɔ ale ka dumuni na tiɲɛ ko nka boli ta don k'a ye kuma min fɔ ale y'a dɔn a tɛ layidu tiɲɛ ko n'a tun bɛ layidu tiɲɛ a ye min ka bi a t'o kɛ a ko Sumana ko n bɛna boli ta ko nka kɔnɔguwa de b'a to n b'a ta ko nka n t'a fɛ ka fatu ka n don a kan ko ni Ala kɛmɛ ka n da kunnaja kama ko Sumana n t'a fɛ ka fatu k'a sɔrɔ n bɛ boli sɔn na ko kɛra o boli tilala ka jeni ale Sumana kɛnɛbaatɔ ɲina ko cɛkura bi yan fana cɛkura y'ale dɔgɔkɛ na ko kɔrɔbɔ min ye dɔgɔ a da kɔnɔ ko kuma kuraw don ko nka kuma kɔrɔw don ko a y'a fɔ ka bila Alahu Taala sɔnna k'a ŋaniya sabati ko an jɔrɔkun kun ye min ye o kun ye bolofɛnw kun don yɔrɔ ye fulakɛ b'o kun don dɛrɛsi ale kɛra ka ciden don sisan kɔni a tɔ kɛra numu kuma ye sa kuma ma laban cogo cogo bɛ taa laban numu ko la dugutigi ko k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ fo ko fɛn min nana ya kɛnɛ kan ko Ala ka bɛɛ lajɛlen sigi hɛrɛ la ko nin diyara ale nka nin tɛ ko n'a juguman don walahi fɛn fɛn mana b'a ko Subahana maa t'a dɔn barika tiɲɛ don i t'a dɔn tiɲɛ don ayiwa Dugulakaw ka fara yan fan dugulakaw turu de b'aw la k'u ka taa u bila suma dugulakaw tubi da de b'aw la sisan nin y'a ka dulɔsɔngɔ ye Ala sɔnna a sago a ka tubi la a sabali alimami bɛ kuma na Allah ani bi cɛ ne ka ko bɛɛ fila ala ijira tigɛ ne ma ne taare n'aw ye min kɛ ne ye Maka Ala de b'a hali ka dugu in fila ka ca n nana ye misali ɲɛ fila caman a fila ka taa fɛ Segu Banakɔrɔ ani yan Bana Segu Banakɔrɔ an bɛ fila cɛw dilan ye yan Banakɔrɔ an bɛ fila musow dilan Bɛ tɛgɛ da ɲɛgɛn kan diya sabali Abu ka kɔrɔfɔ don n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi Abu ko k'a bɛ segin ka bɛɛ lajɛlen fo bi k'a nisɔndiyara Ala mana ko ko la k'a bɛ segin a ka kɔrɔfɔ kan ni dali masa ye ko o ko latigɛ k'o de bɛ kɛ jɔn ma n'a waati sera a bɛ kɛ ko maa se t'a la yanni n bɛ foli kɛ yanni k'a bɛ foli kɛ n bɛ dugu min na yan n bɛ foli kɛ dugutigi la k'a bɛ foli kɛ dugutigi la dugutigi n'a kɔ mɔgɔw dugutigi n'a kɔ denmisɛn ɲɛmɔgɔ cɛmisɛn ɲɛma muso ɲɛma musomisɛnw ka ɲɛma ko ka foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen la k'a sigi ɲɛ ɲuman depuis ne nana dugu in na yan ko waati min n'a nana dugu in na yan
fo n'a sɔrɔla ne bagara dɔ ma ko fo n'a kɛra ale de bagara maaw ma dɛ non maa si tama se ne kana maa ma se ale abu ma wa ne kungo wulila su n'ale kungo wulila sufɛ u bɛ sama nɔfɛ bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ n'a wulila tile n'a wulila tile u bɛ sama nɔfɛ bɛɛ bɛ wuli ka jɔ o ye bonya dɔrɔn o ye bonya ye ko mɔgɔ tanuli bɛɛ kana kɛ i salen ko maa kana tanu fo ka taa bila i su dɔ la ka tanu d'aw ma o man ala kan lajɛlen bɛ ala deli in de la ko bɛɛ bɛ ala deli nin na i bɛna mɔgɔw bolo i bɛ na maaw bolo i bɛ taa maaw i bolo bɛ taa maaw bolo ko n b'u fo sigiɲɔgɔn ko k'a fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a wale ɲuman dɔn ko mɔgɔ o mɔgɔ fana sen sira kɛnɛ in kan ko maa o maa sen sera kɛnɛ in kan i kɛra maa sugu o sugu i ye kɛra maa o maa ye n'i ye yelen ye kɛnɛ in kan n'i ye i yelen kɛnɛ in kan i nana ala ko de i nana alahu taala de ala kama ko de y'an lajɛ ala ko de y'an fara n ɲɔgɔn bɛ kan dugawu k'a bɛɛ ye k'a bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen min ye kɛnɛma nana min kɛnɛma nana o kɛnɛma ka taa so yarabi ala k'an kɛnɛmaw tɔɔrɔ sɔrɔ bɛ maa o maa kan tɔɔrɔ bɛ maa a minnu kɛra kan bana ye o a kɛra bana a ye kɛra denko ye o a kɛra denko ye a kɛra nafoloko ye o a kɛra nafoloko a kɛra diɲɛlatigɛ fɛn fɛn a kɛra k'a ni ko ala fɛn. ta de bɛ ko bɛn n'a ni ala ta bɛ bɛn ala k'a tɔɔrɔ wuli ka bɔ yarabi ala ka tɔɔrɔ wuli ala k'i haminaw ala ka bila hamiw bila seko min fana wulila k'a sogo doni ka na ne bara yan bi seku ko ka e min nana ale fɛ yan bi n bɛ seko fo k'a b'i fo dantɛ foli n min b'a fo k'a b'i fo k'a waleɲuman k'i dɔn wale ɲuman dɔn k'a fɔ a ka adamadenya la k'i fo i ka maako la k'a fɔ a ka mɔgɔya la k'i fo i ka ala don na bi ne ni ala ye ɲɔgɔn ye bi bi ko ale ni abu ni ala ye ɲɔgɔn ye wa ni ala ye ɲɔgɔn dɔn bi ko wa ni ala ye ɲɔgɔn dɔn bi seko sababu don seku amadu k'i sababu sabu ɲuman n b'a ɲini a fɛ k'a b'a ɲini i fɛ k'a ɲini kira fɛ k'a ɲini alahu taala ka kira fɛ k'a ɲini ala fɛ k'a ɲini alahu a taala ɲɛna fɛ sɔnima in kosɔn k'a ɲɛna ani belebele mamadu kosɔn ka teriya kosɔn k'i ni mamadu ka teriya kosɔn mamadu ka sanayɛlɛ don kosɔn naamu sanayɛlɛ don kosɔn n kalifalen b'a la k'a kalifa n b'i la n kalifalen b'a la su k'a kalifa n b'i la n sufɛ kalifalen b'a la tile a kalifa n b'i la tile ni muso kalifalen don a la su k'a musow kalifalen ni b'i muso la kalifalen don a la tile kalifa n b'i la ni tile denw kalifalen don a la su u denw kalifa ni n b'i denw la su kalifalen don a la tile u kalifa n b'i la tile ni ɲɛ kumalen sera a ma ko ni ɲɛ kumunen sera ma don min na a ka ɲɛji cɛ k'i ka ɲɛji in cɛ diɲɛ jigi ye ko diɲɛ jigi ye lahara ye jigi ye alikiyama ye jigi ye ne kɔni ye n kalifa a la k'a y'a kalifa i la ni ko maaw ti ɲɔgɔn ɲɛ n'i ko maaw tɛ ɲɔgɔn i ye ɲɛ nkalon tigɛ maaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ala yɛrɛ ye danni kɛ Hatɛ. ka adamadenw bila tɛ ɲɔgɔn kelen ɲɛ ɲɛ ala ko n'i b'a fɛ ka fili tuma min Na. ko i k'i bolo kɛ tan walahi k'i b'ale ka danni ye walahi siga t'a la ko bolo bɛ cogo min na ale ye adamadenw u dan bɛ tɛ ten u bɛ ten ko n'i y'a mɛn ko du Na. dutigi de b'a la o don n'i y'a mɛn ko dugu Tiɲɛ. ko dugutigi de b'a la O don. n'i y'a mɛn ko jamana Na. ko ɲɛmaa de b'a la ko foyi tɛ se ka kɛ ni ɲɛmaa t'a la tiɲɛ don na ko n bɛ barika da ye a ka ɲɛmaaya la n kɔni kalifalen don a la na kuma ɲɛna o a bɛ kalifa n bɛ foli da bɛɛ ma dakura kelen tun bɛ n fɛ a b'u ka foli don ka se bɛɛ ma ala sago sago jɛ ka fatuya kɛ an ka jɛ ka fatiya kɛ an bɛ jɛ ka fatiya kalan ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ala kira ka kuma ka ko ninnu kɛ ten Apa dia bisa berkata? amin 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 ai mina da taka da amin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولد amin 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 Musa. Aina tuna aina Mana ini deh? o de kama an falen ko kuma rɔ n'a y'a dan ka alimamu ma kuma Bon, an ɲɛna fɛnɛ parce que